o de kan bɛ bi kunnafoni la sutuma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 10 na octobre kalo do bi y'o tile 9 ye ka bɛn 2024 san ma farafinkalo min bɛ n'o ye lasiri fɔlɔ ye bi ale tile 5 ye jate la san kalo 4 na do yira san 1446 san do dugo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ kawladan ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na wasablo min bɛ n'o sigilen bɛ faraɲɛna fanga ka sariyaw tali kama faraɲɔgɔn min n'i y'a sɔrɔ o bɛ k'u fɛ octobre kalo o daminɛna ntɛnɛndon kalo 2 bɔɲɔgɔn o bɛna kɛ o baaraw de kun ka jamana kɔnɔ na sɔrɔ fɛrɛ minnu kan ka tigɛ jamana bilije yɛrɛ kama u da sera o kɔrɔfɔw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la anw ka jamana kɔnɔ na sanji kɔni a ye kasara si yɔrɔ caman na san kɔni a kɛra so ye ka se ka maa caman bɛ ka se olu dɔw baarandanya ko bɛ cogo jɔn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya ye ni ntɛnɛndon ye a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ kɛba k'u tun bɛ marifaciw la ɲɔnɔ ale marabolo kɔnɔna na ka taa i ka dɔn k'a fɔ komini bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka toridagago la n'o ye B6 ale marabolo ye o k'o kɛra cogo jɔn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi musolakaw olu bɛ se k'u sen don cogo min na ɲɔndan dɔw b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye furubaca yɛrɛ sɔrɔli ye n'o ye ENA ye o concours baaraw kan ka sigi sen ka kɛ kɔnw ye muso minisiri min bɛ n'o ka baara ɲɛ muso ni dun ni denbaya ma ale musolaka dɔw bila lakɔkɔli baara dɔw la ka kɔn ɲɔndan ɲɛ o k'o kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara Lansana Bɔrɔkara den ka Fabila Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ CNT o maa olu ka baara kɔni n'u donna octobre kalo kɛrɛnkɛrɛnnenya ntɛnɛn tɛmɛnen ye o baara n'i y'a sɔrɔ n'u ye donni min kɛ kunna sini da sera kɔrɔfɔ camanw ma jamana yɛrɛ a bɛna taa taasira jumɛn de kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen jumɛn de kan ka tigɛ an ka jamana kɔnɔ ɲɛta la olu kɔrɔfɔw da sera olu ma CNT ma ɲɛma kelen kɔfɛ ni ka kɔrɔfɔw dayɛlɛ a yirala k'a fɔ ko min ye bilisiya ye n'o ye jamana yɛrɛ sɔrɔ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen jamana n'i y'a sɔrɔ a kan ka nafolo kasabi min ni ka sigi kɛ ko kɔnɔ n'o kan ka jamana yɛrɛ baarali ta ɲɛfɛ miliyari 3 ni miliyari 600 an b'a lɔn k'a fɔ ɲinɛnta in sigi kɛlen bɛ k'o de ma kɔnɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛna bila jamana ka bolo kan nka min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra la kuma ye ka fɔ maaw ye ko n'i y'a jateminɛ ani tɔw kɔrɔlen minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ tɛmɛ kow la minnu bɛ bɔ ka dɔn jamana wɛrɛw ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ u ka dɔw bɛ boloda ka bɔ olu kɔnɔna na nka ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ malidenw olu ka ɲini fɛn malidenw olu yɛrɛ ka nafolo bɔ an ka jamana kɔnɔ ka tila ka baaraw kɛ an ka jamana k'o sigi kɛlen bɛ k'o ma kɔnɔ kuma tɛ dɔwɛrɛ ye baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kalifalen b'u ma n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn jamana ka ɲɛta dɔn an bɛ dugawu kɛ ala k'a tila u ni k'aliw yakubaya n'an bɔra ye masinaba kɔfɛ wulikajɔ kɛbaw olu kɛlen bɛ ka ne ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin u ma a yirala k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko san kɔni ji kɔni o de kɛlen bɛ ka yɔrɔ caman yɛrɛ bɛ bi dɔw bɛ ka ban bɛnɲɔgɔnyaw tali ma nka u n'a tabali kɔnɔ minnu ye bɛnɲɔgɔnya ta ko dɔw kuma dɔw la olu bɛ ka se ka sɛnɛ kɛ nka u n'a tabali kɔnɔ ko waleyajugu kɛba ninnu bɛ tila ka n'u cun duguw kan ka gɛlɛya ta ka ɲɛ suma u n'a tabali kɔnɔ ko ni yɔrɔ dɔw jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ bi olu ka bɛnkan tabaliya a kɛlen bɛ fafulaguwan ye wulikajɔ kɔni kɛlen bɛ ka ɲɛ suma fan bɛɛ lajɛlen fɛ u tɛ se ka taa yɔrɔ si wa tiɲɛ la ka ko dɛmɛ kɔni o tɛ ka taa ka ɲɛ suma maa caman ka fɔ la mara ninnu kɔnɔna ye ko wulikajɔw ka kɛ an bariko sigilen bɛ dugu minnu da la k'a kɛmɛ sababu ye banajugu walima hali fura dugu dɔw bɛ yen ko hali kuwa ni naji ni a tɛ yen bi k'a sɔrɔ ka wulikajɔ min bɛ ka taa ka ɲɛ suma welewelemada tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamana ɲɛma wele hali bi u ka fɛɛrɛ bɛlen kɛ basigi u bɛ se ka na mara ninnu kɔnɔ cogo min ka sɔrɔ selakaw bila ka taa masinaba 2 ni ɲɔgɔn cɛ masinaba ni sanba n'u taara u bakɔfɛlaw la ka taa lawulibaw sigi sen kan walima ka se ka kan sigi k'a dɔ bɛ dɔ la k'olu bɛ sɔn ka lafiya an bɛ dugawu kɛ jamana in min bɛ sen n'iya bɛlɛ jateminɛ ɲɛta ka ɲɛ sanga jamana an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakili ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye ɲɔnɔ ka daminɛ dabakan yɔrɔw la ka na ENEOS ka na ND14 yɔrɔw la ko kunna sini n'o bɛnna ntɛnɛndon ma ko wulikajɔ kɛbaw n'i y'a sɔrɔ kungo kɔnɔmaw ye k'u tun bɛ motow la u n'a kɛ maa dɔ nɔfɛ cɛ dɔ ni k'ale gɛn dɔ bɛ ka dɔ ta moto la u y'ale dɔrɔn u y'ale gɛn ale fana ye boli ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u bɛ fɛ ka marifa cɛ a la k'a bolila ka don musow cɛla dangan na kabini o kɛra jama kɔni fɛrɛnda girinna ka jigin dugu yɛrɛ kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ye u ma sɔn ka marifa ci a la k'a sɔrɔ kɛ n'u nana marifa ci a la a na kɛ muso ninnu marifa na olu sɔrɔlen minnu kɛ k'o de kama k'u ma marifa ci a la kabini o kɔni kɛra duguw girinna o kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko marifaciw kɔni k'a ma dogo ye o yɔrɔw la ye maa caman ka fɔ la ko wulikajɔ kɛba ninnu n'u y'u kun bɔ walima n'u taara an b'a lɔn k'a fɔ n'u fɔmana maaw ma dama manigelo k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wulikajɔ kɛ ka tila ka na gɛlɛya dɔw ta walima ka na marifakanw ka n'olu bɔ yɔrɔw la ko yɔrɔw bɛɛ yɔrɔw la ye bi ɲɔnɔmara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa dabakan yɔrɔw la ka tɛmɛ ka na k'a dɔn k'a fɔ olu yɔrɔ masurunaw la k'u tɛ dogo yɛrɛ la sanga ni waati bɛlen kɔnɔ k'u bɛ ye cogow la u bɛ na ka na sanuw kɛ wa k'a dɔn k'u bɛ ye bolimafɛnw na ka yala maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u tɛ dogona yɛrɛ la dogona t'u la kuma tɛ dɔwɛrɛ bi jamana in ni ala sɔnna ma fɛn fɛn y'a basigi lafiya ye o se masarama de a kan ka jamana ni k'a kolosuma n'an bɔra ye sanji kɔni ɲinɛn kɔni a ye kasara se ka dɔn k'a fɔ maa caman ma sigida caman na n'aw y'a jateminɛ bi sango joro
ale marabolo la bi k'i ka dɔn ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ olu kɔni ka dɔn sankasara kɔni k'a donnen bɛ ye min ka dɔn a dugabugu a kɛlen bɛ ka sira dɔw yɛrɛ tigɛ ye wa yɔrɔ camanba de bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na min ye sankasara kɔni a kɔni kɛra sababu ye ka se ka dɔw yɛrɛ baarandanya ka dɔw ka baara yɔrɔ yɛrɛ ka se ka don i ka dɔn u ni baara yɔrɔ cɛ ngolo nakaw fɛ yen min y'o maa dɔw ye san ye gɛlɛya min s'u ma o maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'a sɔrɔ dɔw ye mɔbili dilanlaw ye olu b'u hakilila di gɛlɛya in kan sanko ka an k'u lamɛn. Ne bɛ toléré kɛ yan nka télé gɛlɛya min kɔni bɛ yen o ye baarakɛla baliya gɛlɛya de ye an filɛ yɔrɔ min na sisan baara tɛ na pour que ɲɛ bɛ yɔrɔ la a bɛɛ ye ji de ye o gɛlɛyaba de b'an kan n'i y'a mɛn i bɛ baara kɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ b'i bolo fɔlɔ de bon pour que ka yan lasɔrɔ yɛrɛ fana ye gɛlɛya ye client bolo donc o gɛlɛyaba de b'an kan sira yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ ka client las'an ma an kɔni bɛna an sigi ala an filɛ kɔtini ni sanfɛla la nin ne yɛrɛ de ye nin lafa pour que an bɛ se ka sigi yan ka ɲa o kɛra kabi samiyɛ ma sinon dingɛ kɔnɔla in kɔni baara tɛ se ka kɛ dingɛ in kɔnɔ nin bɛ sen n'a mɛnna dɛ hali o don an ka ICE nana bon ale ko vraiment gɛlɛya b'a kɔnɔ ale yɛrɛ ka wari ɲini anw bolo a bɛ taa f'a ka ɲɛmɔgɔw ye ka se ka hali n'a kɛra kalo kelen ye k'aw d'anw ma anw yɛrɛ ko n ko kalo kelen ka dɔgɔ parce que ji in bɛ jigin wagati min kɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn wa n'a fɔra ICEw bɛna wari minɛ nin yɔrɔ in na bon vraiment an tɛ baara la bon gɛlɛya kɔni b'anw kan dɛ nkalon ye haramu an mɔgɔ min bɛ yan tole min bɛ yan a bɛ tole 2 bɔ mécanicien patron min t'a fɔ mɔgɔ sigiyɔrɔma 2 ɲɔgɔn fana na dɛmɛbaga ma s'an ma fantan kɔni mago bɛ dɛmɛ na kuma bɛɛ i ye a sɔrɔ i m'a sɔrɔ bon dɛmɛ ka di fantan ye a kɛra baarakɛbaliya ye o a ma kɛ baarakɛbaliya ye dɛmɛ ka di fantan ye a di fantan ye i ka dɛmɛ an bɛ mobili ni groupe ninnu ni motopompe ninnu an bɛ baara kɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ dɛ parce que an bɛ baara kɛ maɲumako yɛrɛ bɛɛ la k'an tɛ se ka baara kɛ ji in kɔnɔ yan an bɛ bɔ kɛnɛma de pour que ka an dahirimɛ ni ɲini kɛnɛma a kɛlen bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ de don an ka denbaya baloko yɛrɛ la a bɛ min ka kalo kelen dɔɔnin an ma dɛmɛbaga si sɔrɔ a la foyi an mɔgɔ si sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ ɲinan ta de juguyara sinon a bɛ kɛ san tɔw la sa mais a tɛ nin bɔ a t'an bali ka baara kɛ parce que ji tun bɛ na sa mais n'a nana dɔrɔn tile kelen dɔrɔn a bɛ segin mais nin kɔni a fara yɛrɛ an bɛ a bɛ san 20 ni dɔɔnin bɔ an ma deli ka nin ɲɔgɔn ye an bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kɔni n'an y'o ɲɛ sɔrɔ kɔnɔ o ka d'an ye ngolo nin na bada parce que ne n'an ka denbaya de bɛ yan bon ji sera ma ni sisan cɛ a mɛnna yɛrɛ de sɔnna bɛ ɲini ka surunya ka lɔ n tɛ ka baara kɛ fosi bi yɛrɛ de ye machine bɔ nin yɔrɔnin na n bɛ se ka n débrouiller ka nasɔngɔ ɲini cogo min ka so fara ji la fɔ kunbiri so kɔnɔnaw gakɔrɔlaw fɔ ne yɛlɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ ka du kɔnɔ hali sisan bɛ yen n bɛ na fɔlɔ dɛ n b'o yɔrɔ la olu de ɲɛnama ka so di yan sanni ji ka jigin ni ɲɔgɔn a ma deli ka se ma ni ɲinɛta in ɲinɛta in kɔni a sera ma yɛrɛ san tɔw la a ma se yan a danna gwajiri kɔrɔ ka se mais ɲinɛta in kɔni ne yɛrɛ bolo a mɛnna yɛrɛ de n tɛ ka baara kɛ fosi denbayatigi la a ma nɔgɔn ne ka laɲini ye min ye kɔni n'aw sera ka a lajɛ ka dɛmɛ dɔ don a ma i n'a fɔ dɛmɛ sugu jumɛn denbayatigi dɛmɛ min kan ka di denbayatigi ma bongo b'a la baloko b'a la fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ni tun ye maa dɔw kan ye san kɔni a kɛra sɔrɔ ni ka kasara se maa minnu ma ni ka se k'olu bɔ hali u ka baara yɔrɔw ka se ka minɛ u la bi maa caman hakilila k'a fɔ ko sanko k'a bɛ ka taa ban ye hali bi waati jateminɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ ko san kɔni an bɛ kalo min kɔnɔna na o tɛ dɛ kalo dɔ min bɛ yen n'u bɛna jɔ nin kɔfɛ ko san b'o kɔnɔna yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ ala ka san ye ala kana kɛ cɛnnikɛji ye ka fɛn min fɔ kununko san kɔni an b'a dɔn k'a fɔ a tilenna ka na yɔrɔ caman na kabini kunna siniko an b'a dɔn k'a fɔ u ye san kɔni a ma jɔ yɔrɔ camanba la min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ ye kununko san nana maaw yɛrɛ dabali banna k'a fɔ ko nin ɲɛnɛ san ka tila ka na a bɛ maaw kɔnɔ k'a fɔ ko samiyɛ kɔni kan kun bɔtɔla d'a kan ka tila ka na nin san in na a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye yɔrɔ caman bɛ yen ne ka tila ka gɛlɛya ta ka ɲɛ sɔrɔ ma tuguni ka sira caman bɛ yen ne ka se k'olu tigɛ sanko ka taa musabugu fɛlaw la ani yɔrɔ caman na bi maaw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikɛjɔ minnu bɛ senna bi jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɔ fara kɛtaw ka hali bi ji kasara in a bɛ se ka kunbɛn cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi kasaraw ma n'an bɔra ye minisiriso bɛ dɔn ka baara ɲɛsin muso ni du ni denbaya ma olu ye ka dɔn k'a fɔ kalan dɔ den y'a sɔrɔ o ye lakɔkɔli baara dɔ ye k'o sigi sen kan n'o ye formation ye o tɛ dɔ ye dɛ musolakaw an ka forobaca la cakɛdi bolo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an wele ko ENA n'o concours n'o ɲɔgɔndanw sera ko a ka ca na musolakaw u jɔyɔrɔ tun tɛ ngolofaw kɔnɔna na sanko fɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na musolakaw sen bɛ se ka don ENA yɛrɛ a concours la o de baara kan ka kɛ karidenw ka kɔn concours ɲɛ o ye ɲɔgɔndan dɔ sigi sen kan n'o ye lakɔkɔli ye ka ɲɛsin musolakaw ma min bɛ n'o kɛra école la Baminata la o senfɛ minisiri bɛ dɔn ka baara ɲɛsin muso ni du ni denbaya ma ale taara ɲɛda kɛnɛ kan Kulubalakaw furumuso Mariam Mayiga ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ ko musow tɛ se sɔrɔ tuma caman ni concours ninnu résultat bɔra o se sɔrɔbaliya bi o bɛ k'a kɛ fo administration malienne yɛrɛ muso caman t'a kɔnɔ n'i ye corps dɔw ta i n'a fɔ diplomatie i n'a fɔ impôt i n'a fɔ douane corps caman bɛ yen parce que ENA yɛrɛ ye 9 corps ye donc corps caman bɛ yen soit muso caman t'a kɔnɔ ou bien
bien muso minnu b'a kɔnɔ tuma caman gɛlɛyabaw b'u kan ka baara yɛrɛ kɔnɔna na. Donc o jateminɛw de y'a to président de la transition colonel Assimi Goïta ale y'a laɲini ko min ye ɲinanta ye ko an ka musow dɛmɛ k'u former walasa ni concours ninnu sera u ka se ka u jigida u yɛrɛ fanga kan. An kelen do ka professeur ɲɛnamaw ɲini ka bila u ka disposition na, ka école ɲini, ka sécurité ɲini, ka condition bɛɛ ɲini walasa u ka se ka ni formation in sui lafiya la hali dumuniw bɛ ka d'u ma pour que retard ko ni fɛnw kana bɔ a la. Donc gouvernement kɔni ka laɲini de ye ni résultat bɛ fɔ don min na a ka fɔ ko ENA 9 corps bɛɛ la ko musow sen b'a la. C'est vrai quota man ca, corps dɔw la mɔgɔ 8 dɔw la mɔgɔ 10, mais o mɔgɔ 8 n'o mɔgɔ 10 cɛ la ni an sera ka muso damadɔ sɔrɔ o musow bɛ ɲin don administration baara la. Donc Mali administration tɛ vide des compétences féminines. Ni tu es ministre kan ye ministre bɛ ka baara ɲɛsin muso ni du ni denbaya ma Kulubalilakaw furumuso Mariama Mayiga ni tun ale kan ye kɛnɛ in kan min ye musolaka dɔw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ ka formation in sɔrɔ o dɔ ye Mariam Traoré ale yɛrɛ kuma min fɔ formation in senfɛ o filɛ. An ye kalan in daminɛ ka daminɛ tako fɔlɔ la ka se bi ma an ye faamuya caman sɔrɔ a sababuya la première phase yɛrɛ n'an y'o kɛ an tɛmɛn'o la o kɔni na caman farala an ka dɔnniya kan zena fɛnɛ a daminɛlen fɛn caman kun bɛ an t'olu dɔn an ye olu dɔn sisan donc an dalen b'a la ko ni an ye olu fara an boloda kan minnu an bɛ minnu dɔn ka ban an bɛna se ka tɛmɛ concours na inshallah. Ni tun ye Musa Traoré ni ka fɔ ni tun ye Mariam Traoré ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ o bɛ ɲɔgɔndan min na a baaraw bɛɛ bɛ kun cɛ ni Ala ye juma dɔ yira na ka sɔrɔ ka ɲɔgɔndan yɛrɛ n'o ye concours yɛrɛ o bɛ kɛ karido an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka dabɔ jɔyɔrɔ min kama yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra ye siraw k'o tigɛlen bɛ bi Dugabugu sira tigɛra bi k'a sɔrɔ kɛ sira ji yɛrɛ sira tigɛ k'a sɔrɔ kɛ sirako ye o kɔni min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɔra ka kɛ min ka dɔn k'a fɔ Dugabugu ka dɔ ye n'ale baara kɛ service la a bɛ retraite la bi maakɔrɔdo ale ko nin min kɛra ko a y'ale dabali ban ko ni sukala lajɛ k'i ka dɔn ko de bɛ Dugabugu nka NCKala olu de bɛ ka baara kɛ mais ko sukala kɔni ko nin tun man ka kɛ k'u to yen ale yɛrɛ kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Kotiyani Suguri Dugabugu sera Birama kabi mois d'août kɔnɔ Dugabugu tigɛra ka bɔ Mali la service sukala SAB siraba kelen pewu sukala ma se k'a dilan ka bɔ Marakala ka na Dugabugu an ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ an ye wele da ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ population de bɔlen filɛ nin la jeunesse de Dugabugu ka bɔgɔ kɛ bɔrɛ kɔnɔ u bɛ ka Dugabugu sira dilan o tuma nafa jumɛn bɛ sukala la carrière bɛ Dugabugu ya biliw bɛ Dugabugu service bolo benu bɛ service bolo ɲɔna entreprise ba kabi Mali ka indépendance fɔ bi siraba kelen sukala ma se k'a dilan nin témoignage n b'a kɛ a mana bɛɛ fɛn fɛn ma min jɛ n'a ye ne ma nafa ye sukala la Dugabugu sigira an b'a fɔ gouvernement ye sukala ni population cɛ ni nafa bɛ entreprise la nin sira in dilanli kan ka k'u ma wajibi dugukɔnɔmɔgɔw le bɔlen filɛ ka bɔgɔ kɛ bɔrɛ kɔnɔ k'a don camion kɔnɔ ka taa jɔ k'a ta k'a da pour que ji ka se ka jɔ sira ka se ka dilan o tuma nafa jumɛn bɛ sukala la ne ma sukala sigikun dɔ Dugabugu sukala ɲɛmɔgɔ u bɛ jumɛn ɲini actuellement yɛrɛ sukala ɲɛmɔgɔ a bɛɛ ye Dugabugukadenw minnu wolola Dugabugu ya ka mɔya Dugabugu tigɛra ka bɔ Mali la Kucalakaw ka mobili tɛ se ka tɛmɛ mobili o mobili bɛ na samedi don a bɛɛ nani dabila Dugabugu bɛ balo fankelen bɛ bɔ Dugabugu mais fankelen bɛ bɔ kɔ kan ni commerce tɛ mun bɛ Mali la bi plus de 60 ans entreprise bɛ Dugabugu mais ni siraba kelen o ma se k'a dilan fɛn bɛɛ tɛ se ka to gouvernement ma fɛn bɛɛ tɛ se ka to mairie ma ne ma nafa si ye sukala sigikun na sukala créera tilego in na u ye siraba dilan fan bɛɛ ba kɔni ba ɲɛ kalaforo kɔnɔna sukala mɔgɔw ye siraba dilan ka belebele da bɛɛ lajɛlen la k'a ban sukala nafa jumɛn b'a la ni campagne bɛna wuli ka gradɛri ta ka sira grati k'a kɛ dingɛ ye nin ye Dugabugu sira tigɛlen entre Pointa et Dugabugu mobili tɛ se ka tɛmɛ moto tɛ se ka tɛmɛ dingɛ bɛ dingɛ na ni jiginna o kɔnɔ i tɛ yɛlɛ Jakarta tɛ se k'a tigɛ Dugabugu tigɛra ka bɔ diɲɛ na k'a sababu kɛ nin sira in ye an bɛ baɲumankɛ bɛɛ lajɛlen wele u k'an dɛmɛ Dugabugu sirako la nɔnɔ Dugabugu sira tiɲɛna dɛ anw nkalon 3 ye nin ye maa tɛ ka tɛmɛ ka taa Marakala i bɛ don ji la de f'i ka taa munumunu Siribara fɛ ka taa gɛtɔrɔ minɛ nɔnɔ i tɛ Marakala sɔrɔ n'a fɔra ko maa ka bɔ Dugabugu ka taa Siribara ka taa Marakala nafa jumɛn b'o la. Ni tun ye Tijani Suguri ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi sira min bɛ Dugabugu bi ka bɔ i ka dɔn ka Pointa ka taa Dugabugu ko a sira kɔni tigɛra pewu ka sababu kɛ ji ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ sira min bɛ yen n'a ma dilan de ni ji nana dɔrɔn o bɛ sira tigɛ wulikajɔ kan ka kɛ ka se ka nin sira ɲini ka se k'a tɔgɔtɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a tile ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkanna na min ka dɔn k'a fɔ sira siribe mun b'e bolo bi.
Sɔgɔmada fɛ foli an b'a di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ ka kɛɲɛ ka yamaruya ye an bɛ taga Mozambique jamana kɔnɔna na FMI ni o ye Fonds monétaire international ye ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛna dɛmɛ kɛ Mozambique jamana ye ni $60 miliyɔn ani kɔ ye ko yaasa k'a ka se ka a yɛrɛ dɛmɛ ye cogoya min na sɔrɔ ko nasira fɛ n'an bɔra an bɛ taga Burkina Faso jamana kɔnɔna na tɛnɛndon fɛn min ye VOA ye ni ale ye Amerikɛnw ka kunnafoni di so ye ni kunnafoni di so kofɔlen fɛn min ye Burkina marabagaw ye ye dansigi kɛ u ka baaraw la kalo 3 bɔɲɔnko ale kɔnɔna na ko ka sababu ko kunnafoni dɔw dira ni so kofɔlen kunnafonidilaw fɛ min bɛ kɛ sababu ye ka fɛntigilakaw ka olu fari faga n'an bɔra yen sa an bɛ taga Cameroun jamana kɔnɔna na Cameroun jamana ɲɛma kan bɛ don min na i ko bi ko kunnafoniya dɔɔnin tɛ ale ka kow la ko sabula ko nin y'a dɔgɔkun damadama ye ko a tunnen bɛ jamana kɔnɔdenw na fɛn min ye fanga sina mɔgɔw ye sa olu bɔra ka weleweleda kɛ k'u bɛ fɛ ko k'a dɔn fɛn min b'u ka jamana ɲɛma la ko n'a sɔrɔla ko ni kɛnɛya ko de fana don k'u b'a fɛ ko o fana dɔn n'an bɔra yen sa an bɛ taga Canada jamana kɔnɔna na ni dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na RDC Congo ale ka lasigiden min bɛ Canada ale bɔra ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko RDC Congo kaw ka sanfɛ kalanden dɔ min ye muso ye ko ale tunnen bɛ nin wagati kofɔlen na ko kabini octobre kalo tile 2 ko kunnafoniya dɔɔnin tɛ a kan ko nka ko a ka yeko labanw kɛra yɔrɔ min na sa ko o de kɛra Canada ale jidanya fanfɛla dɔ fɛ ko nin wagati in na ko sɛgɛsɛgɛlu ko olu bɛ sen na hali bi yaasa ko ka se ka ni kalanden kofɔlen ka se ka a ye cogoya min na a ye wele bila ni kalandenw somɔgɔw ma ka taga hakilisigi ale ma ko sabula ko Canada ɲɛmaw ko olu bɛ wuli ka jɔw la ka ni fɛɛrɛw yaasa den bɛ se ka ye cogoya min na an ye min sɔrɔ kɔngɔnna kunnafoni n'an karamɔgɔ ni tiɲɛ la kumaba dɔw ye an cɛ sirasiri kunnafoniw ɲɛna an ka jamanaw ka se diɲɛ jamana bɛ yɛlɛma ala ka basigi barabara ni ko sabati ni ala sɔnna ma ko ni ma don dɔ sɔgɔmada to don dɔ wulada tigi ɲɛna an ka jamana kuni kɔrɔ n'o ye kɛra k'a fɔ Mali ka jamanatigi filanan ala ma hinɛ ale la General Busa Tarawele ale furumuso n'o tun bɛ wele ko Mariam Tarawelekaw furumuso Mariam Sisoko Masaramani kunnafoni na Masaramani ka wele sera ale ma kunungo yɛrɛ a fatura ka si to sanji 80 Musa Tarawele furumuso ne y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mariam la a yɛrɛ bangena san 1944 san o kɛra Kati sanafara la a fatura ka si to sanji 80 an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara dɔgɔya ka kɔto nɔgɔw yɛrɛ ye a y'an ka kitimana ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala kan kelenya bala ye jɛni kan ta ma kɔnɔ